ko firke a kabo haklima do nana sigi dɔrɔn u ye u nimɔgɔnin dɔw wali u ye u teri dɔw sigi ka butigi dayɛlɛ ka d'o ma o bɛ kɛ papiye ye ni u sigilen bɛ ministère min kɔnɔ n'u mago bɛ papiye min na dɔrɔn au lieu que commande ka taa kɛ société d'état fɛ o min tun ye librairie populaire ye u y'u terikɛ min ka butigi dayɛlɛ wali u y'u denkɛ min ta dayɛlɛ wali u y'u nimɔgɔnin ka butigi dayɛlɛ commande bɛ k'o de fɛ yen o de bɛ ministère fourni o tɛ fourni mɔgɔ wɛrɛ ma o bɛ fourni olu yɛrɛ ma olu yɛrɛ b'a commande kɛ olu yɛrɛ y'a feerebaga ye olu yɛrɛ y'a sarabaga ye faso nafolo bɛ tɛmɛ a bɛ buruja o sira fɛ o kow kɛra waatiw kɔnɔna na caman n ye marché caman sɔrɔ o waatiw kɔnɔna na olu ka marché sɔrɔlen tun tɛ hali an bɛ min fɔ sisan a kɛra bamanankan ye ka ban ko sous couvert tubabukan de don mɔgɔ dɔ birilen bɛ ka kanga i ni kɛrɛda cɛ nka e yɛrɛ i b'i to dibi la k'a fereke dibi la o sous couvert baaraw o daminɛna o waati de kɔnɔna na bon ka bɔ yen fɛnɛ an bɛ yɔrɔ min na bi camion caman bɛ yen taxi caman bɛ yen polisikɛ ta don gendarmekɛ ta don sutarama caman bɛ yen polisikɛ ta don gendarmekɛ ta don sɔrɔsikɛ ta don ministre yɛrɛ ta don a tɛ se ka minɛ ni file fiyɛra dɔrɔn ni chauffeur ye fɛn dɔw fɔ dɔrɔn u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn faamuya o chauffeur bɛ tɛmɛ tɔw de bɛ sɛgɛsɛgɛ tɔw de bɛ i bolo bila bɔrɔ kɔnɔ olu de bɛ ɲangi ne yɛrɛ kun ye mɔgɔw ye dɔnkilidala fara jotigi kan olu yɛrɛ tun tɛ hali u ka voiture dédouaner Bamakɔ kɔnɔ yan a tuma ma ɲa koyi hali a tɛ san 2 bɔ u b'u tɔgɔ de sɛbɛn k'o nɔrɔ mɔbili ɲɛfɛla n'a kɔfɛla la u bɛ tɛmɛ Bamakɔ fan 14 bɛɛ ne ko ala anw minnu ye jamana libéré anw bɛ lajɔ ko visite technique ko a dunsen n'a bɔsi dɔnkilidala gansan o b'a tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn ka nɔrɔ plaque la a tɛ douane kɛ a tɛ visite kɛ a tɛ assurance sara a tɛ vignette ta a tɛ foyi kɛ ale tɔgɔ dɔrɔn plaquelen a ka mobili kɔfɛla n'a ɲɛfɛla ye o bɛ tɛmɛ n'o ye jama ɲɛ b'o dama la jama hakili tɛ to k'a fɔ ko sariya yɛrɛ bɛ diɲɛ na min b'a a kɔn k'a fɔ ko mɔgɔ t'i to fanga baara la mɔgɔ t'i to jama jigiya wale la ka tila ka jago façon wɛrɛ kɛ wali ka fereke façon wɛrɛ kɛ o tɛ sariya la o ko dun mɛnna senna mɔgɔw ɲɛkɔrɔ fo ka na kɛ sisan n'i y'a fɔ k'a fɔ ko o ko façon ko o kɛlɛla RDA tile la a bɛ fɔ ko nka nin tun ye jama tɛmɛko ye nka nin tun man kan ka kɛ hali mɔgɔ tɛ se k'i ka taxi bila circulation na u ma jɛ n'o ye anw dɔrɔn ma jɛ n'a ye de diɲɛ fantan 4 si ma jɛ n'a ye ni dun y'a kɛlen ye jamana o jamana kɔnɔ o ka ca an ka farafin jamanaw de kɔnɔ o de y'an ka jamanaw fereke k'a sababu kɛ arbitre bɛ ballon tan k'a sababu kɛ arbitre bɛ équipe la arbitre bɛ file fiyɛ a bɛ ballon tan n'o tora sen na juge est parti o tuma na o de y'a to anw kɔni y'a jira k'a fɔ a ko daminɛna an ka tile la waati min na an ko fo ka fu siri o la mɔgɔw ka to kɔrɔlen ma sɛgɛsɛgɛli kɛra sɛgɛsɛgɛli k'a fɔ k'a kɛra ka papiye ni sɛbɛn ka taa don enveloppe kɔnɔ ka taa di Modibo ma dɔrɔn a ma kɛ ten dɛ sɛgɛsɛgɛli kɛra k'a kɛ rapport ye ka jama dalajɛ a don jama taara dalajɛ stade Modibo Keyita de la journaliste minnu tun bɛ yen nɔ u y'a jateminɛ k'a fɔ k'a don mɔgɔ 40,000 45,000 personnes olu de tun bɛ stade Modibo la a kɛra 28 juillet 1967 mɔgɔ fɔlɔ min ye kuma ta don o ye denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔ ye n'o tun ye Gabu Jawara ye a ye kuma ta min kɛ a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na komi a don
an ye sarti min fɔ an b'o de di mɛn k'a fɔ n'an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni fɛn o fɛn bɔra a la an t'a dogo an b'a fɔ kɛnɛ kan o de y'a to 26 mars tɛmɛnen n'anw y'a mɛn denmisɛnninw na da ko kokajɛ a b'an ɲɛna k'a fɔ k'o ɲɔgɔn de tun bɛ kɛ ka a ko sɛgɛsɛgɛ ka jama dalajɛ k'a yira bɛɛ la kokajɛ a tɔgɔ de bɛ fɔ dɔrɔn mɛ a yɛrɛ wale hali bi an sigilen bɛ k'a makɔnɔ an ma kelen y'a la fɔlɔ a ma k'o fɔlɔ jango a ka jɛ i b'a sɔrɔ i n'a fɔ ni safinɛ ma dɛsɛ i b'a sɔrɔ ji de ma sɔrɔ fɔlɔ kokajɛ kɔni an sigilen bɛ k'a makɔnɔ nka anw kɔni y'an ta kɛ opération taxi wagati la k'a ko k'a jɛ ka tila k'a da kɛnɛ kan k'a fɔ a kɛra tan de gabu ko tuma na o bin baara daminɛlen bɛ k'a fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mɔgɔ min n'o ye sariya sɔsɔ mɔgɔ min n'o ye kawale kɛ jamana kɔnɔ n'a ti bɛn fɛnmɔgɔya t'a la ɲɛmɔgɔya t'a la n kɔrɔlen bɛ RDA la t'a la n ye kuraya la o t'a la i mana tiɲɛ dɔrɔn i bɛ ɲangi i tɔgɔ bɛ yira jamana fantan naani bɛɛ la k'a fɔ ko e de ye nin kokolon kɛ o tuma na ko n'i y'a ye a ko mɛnna sen na sabu a sɛgɛsɛgɛli a kɛra kalo 5 de kɔnɔ kalo 5 baara de don région bɛɛ cercle bɛɛ kɔnɔna na commune bɛɛ kɔnɔna na dugumisɛn bɛɛ kɔnɔna na mobili o mobili n'a bɛ circuler a bɛ sɛgɛsɛgɛra siga kɛra dama min na n'olu minɛna o bɛnna mobili 1000 mobili 90 ani mobili 6 nka o mobili 1000 a n'a kunkanfɛn mobili 900 ani 19 o segira o tigiw ma mobili minɛlenw bɛnna mobili 100 ani 70 ani mobili 7 mankanba min fɛn o fɛn kɛra a kɛra mobili 100 ani mobili 7 ani mobili 7 de nɔfɛ a tɛ hali kɔsa in na mobili dama minnu minɛna k'a fɔ k'u dédouanement ma ɲa heure ni cul ala a t'olu kasabi bɔ o b'a jira k'a fɔ ko daminɛ de tun don jogojuguya min tun daminɛlen don a sinti yɛrɛ de tun don a tun ma taa yɔrɔ jan o mobili ninnu na basi 50 tun b'a la voiture 100 tun b'a la ani camion ni camionnette 18 o de ye 170 ani 7 olu mobiliw de minɛna mobiliw minɛna minnu na commission min y'a baara kɛ commission y'a yira ɲɛmɔgɔw la ko a ka kan ka kɛ cogo jumɛn mɔgɔ minnu ye i to fonctionnaire la ka tila ka voiture bila circulation na o kɔrɔ ye ka kɛ transporteur ye o tuma olu bɛ fonctionnaire u b'o tɔnɔ bɔ u bɛ transporteur u b'o tɔnɔ bɔ o tuma olu bɛ concurrence kɛ transporteur la minnu bɛ patente ta minnu bɛ taxe sara minnu bɛ sariya bɛɛ tile min ye commerce sira ye olu minnu ye fonctionnaire ye olu bɛ taa a bolomɔlɔni siraw fɛ ko u mago ɲa dɔrɔn ka sariya sɔsɔ o tuma mɔgɔ n'i to fonctionnaire la k'o kɛ ni o sɛbɛntiyara k'o da kɛnɛ kan sɛgɛsɛgɛli kɛra siga si t'a la kalo 5 sɛgɛsɛgɛli de kɛra a bɛɛ la o tuma na o mɔgɔw olu ka mobiliw o bɛ minɛ u la k'o di faso ma ka sababu kɛ mobiliw don minnu minɛna sariya sɔsɔ sira fɛ mɔgɔ minnu n'a y'a sɔrɔ o jama sariya sɔsɔlaw la minnu tun ye faamabaw ye ni ɲɛmɔgɔbaw don komi ministres ani ambassadeurs wali service kuntigiw wali société d'état ɲɛmɔgɔw wali sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ jalatigibaw wali gendarme wali ministère kɔnɔna baarakɛla ninnu olu fɛn o fɛn n'olu minɛna a tiɲɛni sen fɛ k'olu bɛɛ bɔ u place la k'u lataa kɔfɛ ka sababu kɛ i tɛ se ka to olu place la ka to nin kɛwale façon kɛli la jamana ka danaya ka to i kan i bɛ sigi kɔfɛ dɔɔnin an bɛ faamaden wɛrɛ ɲini k'o sigi e nɔ na min tɛ sɔn nin firike sugu ma minisiri caman ka bɔra minisiriya la a don
parce que Modibo y'a layiduta k'a fɔ ko mɔgɔ tɔgɔ yera tan ni commission y'a ɲini u ka bɔ fanga la u ka bɔ o place la dɔgɔkun kelen a b'o layidu de d'u ma n'o dɔgɔkun tɛmɛna u bɛɛ bɛ bɔ a la a dun kɛra ten u bɛɛ bɔra ten nka olu bɛɛ ɲin kumunen tora fo ka taa Musaw ka coup d'état kɛ u girinna ka t'i dɛfɛ Musaw kɔfɛ k'a fɔ ko coup d'état ɲɛna o de caman bɛ yen nɔ ɲɛmɔgɔw la n'i y'o kumakan mɛn livre dɔ bɛ yen a bɔra 1967 ko l'an de la révolution a mɔgɔw tɔgɔ b'o liste kɔnɔ ni ɲɛmɔgɔkɔrɔ fɛn o fɛn tora k'a da pɛrɛ ka kumajugu fɔ RDA tile ko kan k'a fɔ ko olu yɛrɛ tun bɛ ɲɛfɛ nka k'o ma ɲɛ a bɛ tan a ka livre ta i b'a tɔgɔ sɔrɔ a kɔnɔ yen i b'a sɔrɔ ale ta a kumakun o ye opération taxi kɛra ale ye sariya sɔsɔ ale ɲangira wa ɲin kumunen tora hali bi o darɔgɛsɛ b'a da ka jamana lagosi n'a ye commission y'a jira fɛnɛ k'a fɔ sabanan min bɛ yen mɔgɔ minnu n'a y'a sɔrɔ olu tɛ ɲɛmɔgɔ ye nka fonctionnaire don n'u y'a baara kɛ ko ka sɛbɛn ci u ma lagosili sɛbɛn k'a f'u ye k'a fɔ i m'a kɛ k'a ɲa an b'a to an kɔnɔ fana i ka fonctionnaire la an bɛ kankari da i ye k'o kankari gosi olu ye a kuma naaninan ko mɔgɔ n'a y'a sɔrɔ a don mobili dɔ dilanlen bɛ fereke la ka e tɔgɔ k'a la nka fonctionnaire dɔ de ka nafolo don e kɔni b'a la ye sous couvert la a sɛgɛsɛgɛli kɛra ko tɛmɛna o mobili kun kan e dun de sɛbɛnw bɛɛ min fɛn o fɛn kɛra e de dɔrɔn tɔgɔ b'u la mobili ta k'a k'i ta ye foyi t'a la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile i bɛ bɔ sous couvert la a kɛr'i ta ye ala de y'i sɔn olu fɛnɛ o décision taara o don o de y'a to opération taxi kɛlen discours fɔlen a discours premier o ye Kabu Jawara yɛrɛ kumakan ye a y'a jira k'a fɔ ko nin opération min kɛlen filɛ nin ye mɔgɔ damadɔw bɛ yen nɔ n'olu ye ɲɛmɔgɔbaw ye ayiwa Kabu Jawara y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli min kɛra o kɛra mobiliko sira la mobiliko a fɔra a ka kɛ cogo min sɛgɛsɛgɛli kɛra o sira de fɛ minnu ye sariya sɔsɔ min ka kan ka k'u la o ɲɛfɔra